ايوه jigi kan fusani domini vai mari fatu muje momo ya kile vate uloke koroke doso sebade namo tinyane ngaluti kelenye namo kika kuma kika développer jina ko kika développer Congo ni folo ya développer jelo ya développer artiste ni do fama ko sigiri dalo fana ka do fo ko no kara ko tinyane ngalo bi shido ko ma fla bi asasa ko ka jina bi feka wuli la musofla ani chekele la siko ko ka jike ko nyako sisa ko suno ko bi pe sisa ko ka dombe ka jin dombe ka doke ko nyako ko suno ko bi pe sisa anata jina tigi la siyo inusu nakara sebe kwe adongadi wa nakara toloi adongadi sobe nema dilika kena sigi la siye follow I tokola I kadala ninyashi follow na yenyo masoro yoro chama na iyo ko chama genye weye fe jama vo na binesi ile mika musokoro bade kerefe ikadala mbife jina huka kumanye jina keche duruka kumanye tutola ni tarika barake yorola ini jina che duru biboya kase barake yorola ni sera tonani misegi kanaso atobi tukile ni bulu tumadola flabi baba tumadola sababi baba tumadola nani fana tumadola aduru bebi dafa ibulu mife jina ukaji hefanye ikajine ke duru kaji hefanye jina musulmani kama oyo nasi jina ko jitalu jina dafe bari suratul jini bi al qur'ana kono be aw no sebe ala de ofo la sina kamara jina ko di la si rasulullah jina ko di la si jina muso ko di la sine Mahmude akembedi kanima musade akembedi bakajade akembedi kana kashi kama ngoroni kashi manga kungodo chaba koroni kashi manga ndala kani miri te kiya bande la si kana hami chaba korani hami manga la si wala arfashu kashi chiye nafasarandi kashi oya chiye ngandenda de ifama sa kafento so ayo
tigi da si jina ukoti kamara cɛman woti kamara musoman woti ne min bɛ ka kuma ye tiɲɛ ka di n fana ye ayiwa n'i y'a sɔrɔ ko lahara ko dɔ ko ne bɛ hali jinɛ ɲini na ne bɛ taa siri fila n ti bɔ ye ka taa yɔrɔ wɛrɛ Aïdara de kɛra ne ka ala ko sababu n tɛ Aïdara falen karamɔgɔ wɛrɛ la ala ɲinina n tɛ bani falen karamɔgɔ wɛrɛ la ala ɲinina n'i ye ne jɔlen ye diɲɛ dɔnnibagaw ka Aïdara kɔfɛ n b'i kan ka nafa kama ni b'a sɔrɔ i ka bɛ taa nka min t'a sɔrɔ wa banna ayiwa Sebade namo ale pasera de Musa Kuyate ibi ya fama ibi sira de adoni yoro horo qualité do bi ni yolu donc adama teme o ti se ki nafa o de la ma domba nere ya nogo ya ka sababu ka nafa mancha mene bini nasi don kuchu abo mona mo fie ngalo kotene mbata mena sisa na nasi e femi kenyana ay femi ndena ay femi kenyana foka ta fajiri wole ndifla dafla o shero bia meminga tamine analaba mani fi ni e barika soro doro tie kara ari kisama barika nyini yoro tama ni de bala kari sama se ka ne so ani tanga be ne ko ta kelenye ala te ma bela jene so ngani ala ba ma mu so tanga de bolu ko kada de jelike mi y'a faso ti k'a jɔ denmisɛnniya la o jelike de jɔra k'a di woloba ma ka don a kɔnɔ. I mana nege jeli ni jatigiya la jinɛtigi lasi i mana nege jeli ni jatigiya la an cɛ ani bi cɛ. adamaden ni jɔyɔrɔ in na yan. Musa Kuyate day a barika mobile flala ka di jeli Musa Kuyate mo sori min no anama ke malita ani biche jeli so tugala ele fara yo ke jeli Musa yi ka jeli so tirage la fa ka mobile clé so ka bi mali woro la mama ka fara fara ke jeli tigi la fika bara a barika mobile la ka di jeli Musa mo bari ni ye nyamakala kele to ye nyamakala beso ni mi se yera bala fo no ke ha chibi Bandera kajade ibi tuwa mina tote chinya bi bagi ema chama sigile do chama maso ngata me ka 3 heures de matin 6 ans la seno ya so ngado do nyama chaba waro namo Dafaga bulila muride damela jena ne kwanta da kurunya kile la sibula aunye kofa moko ye ala ga e swazi kodo ba che kanu ode esia lasi nyamakala ibe mi foi jatigi abeda me kanu de gadam ni moko ye moko kanu ka ba kuma ba o ga lasi pasaka damena ka laba ma foi fo nere ka jatila hakado be fe ode micro mi na ko lasi wallahi e bay dugo mi ki dugo mi na dugo folo munyi I muso fula ni yu furu olu kere sabo yi wani muso furu ibi deolo ni mi muso furu iti deolo da nabi daya mi dugo ke iye ira ka dugo ka ya rabbi jama mi bi ko jama mi tale mi hakili do ala ka dani ma ala ko ke ala kira bonya kama abi hakato boy hakato ben ga sallallahu muhammad Musa nti kuma inja ya dugu kilala
Nemigoro sekima ika jinetigi lasi barkada karisa fenfo fende bulu karisa fendi fende ne bulu mogona ngole ya sebiyala bishu ina ni kene ni sigi sababu bala a sababu yende bamera nga kaseka ire kone piske ne dale do nchatigi kela mbado ni nchatigi ke wele kana te malo ya sorala Musa barika daye asona kan ne nchatigi ke bismillah choko mina oyefa barika daye bamera man barika la ye menyan nga tonga la si barika la mba bafu damre marhaba Traore jamu nye jamu muwa ani jamu nani jamu muwa ani nani Traore jamu fula follow le ma lumno Badra aluni kaibaran kadle nyogono alakra mamuru nani kaibaran kadle nyogono na wale kaibaran jindala kumne la kai yi kafli ana afli sokoma dizari jimbi jindala kumpi le katrali kranis le toko haidra Traore jamu fula haidrani ke yatra lauka ke watra lauka ke dance lauka ke damble lauka damble o fole ne nirbora kita ibese duro lo ko tamaga ni sera tamaga be bafin na damne a fole yene ko damne ay duma ke no fandaro le tule bismillahir rahmanir rahim dala ay tira woro no ni sera na fara ko trabre jemu fula woro do ne kabla fula woro do na fo ko sigala ka de be ruguni ngole nyala la morga do ka en fulu mabrama ni bora e be do nyanda so be tambe be simanandal kamara bana ni magabana kanda kama de kujugu sire bira nyima kama ani samye ko dumbu ani mbure na tagada sokoma be nungambo na tagada urala be nungambo kama jani ke sabale mo sigifili ke mandi lasi kama ja ani fo wala no sigifili ke mandi masoi mo ke wala ya mga wala la mandi keliye na lilo la ko na fara ko mga subaka fa ko keita nyate ayi nyataro jeli ta fola jeli ma ki fili me nyate mga suwa mo ke to le ko wale ya mga ake kilo kama janya goro kama jango kale mo nyini na mi mese ka de nga suwa ro kale bwana la ko nyini nga su nyata nate akone kile mese ke ketan nan talumulo ko be lonto de ko ta nga jangro la lo nyonga o ro la lo le nyonga ke kala biya samanka folo tema ta kan ka te ka de ka tan nan ni akoko mo ga go ja su bukale de o yere male ko mga suwa o itana da la ro o ita o tika de mo na o frigidi imana fo nyago nyani ngisete bana mo frigidi de la yuzufe Be magana ilasgi. Kenjo ni sayo ko. Dama saula tamba kusuru ni kasira sa salam fabrique danga fabrique kita di pangu kole no bajo. Samolo braga samolo kuja krikumba anu wala ya. Traore ni sayo troma. Me troma anta tene pamre be musa ko de la mendoni ba wure ni jeli yani dongli la taklini. Wallahi. Eto ko nda ko traore atra folale ko abru kasim abru karim. James Lake fari ko tratre wule fundani mena ko tene mi ko ta fodo ko tratre wule nunu ke fari ko tratre wule ango yi wule kana yese ke daga bo madindala o fana kuma go dari ha o kale dosi kele lu o fana ni fe mo ke kamaja non de kamaja nga ko so ni zari de aga ko rai kamaja nga ko so ni zari sansa bani karoro Mwale manja tumba ana jeli akantu ndoi la melo magado yale mela singa ka kuma do bila ibe barga ala e kala krai kala musa kamara ya nyana kala woro beni nu yo kuma ro foza ni mi muso soro ti dentro ni kebe muso ye na muso si no ga franya nga to igiri muso ka bonyate muso ni janyate kenyate tutalonde ni muso si mera mugu beta no fe musa de nyana kala woro beni ka ben kariyama ba fendo le yela muso sina non da muso sin fuma digile me ajite kona duguma munyo di badenya abarga bele ma yeya kiso ibaro anya fle alima fle
ama ko mina sa o ige ni wonwulu no de musu da e musu foloten nuni de jeli be siaro me musu foloten nuni de ni esile horonya no ari no le fonga ki panguru tande nyama ke horonde ni be frulla bano de urutande talabana uru namara bale uru namara aitam flame ngala kalai jojo ke fari mane ya be sola urula jojo be do abebe do urula second beta abebe ta urula uru kele muna tala ko akura na kranga kanga uru nyime ga kurana kara o nyari kurana ko ye jogo ye second go ante horo ya dobe horo musula idusu ni maki ira fu tega uru fe munda maneri pisa maneri sma uru turo uru la ni uru ko italie kongo le na la sama ni da nyimi ki kongo to to ikono be majigi ni fale na nyimi ikono be majigi ni kongo to ra nyimi be kini makono ore na frasi na me ibuloga uru ore na to amasi bila kwa muwe de ni ni muso be sura be foko hina na ta munda fudu ke ko kono to tre mande uru taro ni tunya gora de muso fe folo itu menyo ga saga sigiriro ita da to na igwa de dutigi mako anye karsa la kai bole karsa la kai de muso no fe alla sai le na sar ya rabe kaman nga jeli kala kalde mande kamara ile na robe ni nyo ga saga sigiriro na wara bo de muso dutigi mako na ro kara kana ni sigire terani okolo ko muso be soro me ni nyo ga sa na rakiki yakini na mungodo antani bo asariya driver Melasi, Zigriya, nunda mele, Firauna le no muti alala. Ichopi mazafro ale le no muti alala kale yere alani. Niada manza, ale kele puna ramade ye bana barka me do ramade na modo jina ramado wo gloro. Mena simi di jina mamadi bohoma. Me barka mi moro te jina ro. Fanga mi menekala te jina la te aramadina lazika mara barga mobili flala abarga dubu nani na abarga karo be watanchi ne ma fonyira ba fango tona woni blana orange monaga abarga moni ngela yanki dale to yaki muri cinema ni te ko ile te kolona longo ore la ne afola be ay kana do kuro tin gwanza ya nya ine flo mo mi ndangungu na ko so ani mo mi sanfe o yekle ni wa mo mi iribulu la ni mi irifara la o yekle ni no ama broga lo no na ma nyo yekle ka ma nyo yesano ba ni be so mi ka so no bla o be so mi ni ave ki bra garde kana ke confine de so no te go si ya dala so ngore te do Monsieur ani karana fele dangari ni ay subo ite nyonye dro dangade yaro ni lonne ma nyonye dangade yaro ni muri ma nyonye do kalonga do kitabuli ga do corona sebe bodo ga kanere me corona alaka murga misgile tiya ga inisu gina tike misgile tiya ga inisu Firauna le soni mo sabaro ko sabaro dia kono ole la ala masoka di nabi Musa manonde ale no muti ala la ko bare ta dia di meke mani te ola la di manaka ba fala ko ke mani ba di manache nabi Musa lo no ila ayila eye nabi Musa to kolo na ita ba to kolo jango afa na wulole kabla para guruguru kono to zo na para diru ke ta kabla ko jile ka no funa ala ta ko gala kwasa lu itena ta bawro do ni ba mo wati nyala no me musa ji chiko do o nya fai ba jeni ta muni gala ba ko lasi ai lasi ta muni gala ba ko ani ke ti bunu la mi na ko na ba de ama nyuwa baro ami ba baro ali sini apanya anyaro kale no lu ni lo kala ko market la ka ni funa jo ko ga ita sini mo libera de ala makata libojo ni manyo korokoro ma de mo kongo bena eno villa lo ibai ala no ikasino yi trenjo libi ina ana lo ya ke tren kono do di se uwa masango no tai no ka te janza wa tanga wa bi kono to dawra bu ke sanu gramu mo ani ne ma konga de se uwa makane so
bella kamanga nalo ya kaswara fukati na kudirga kudirga bulu kungwa di musulma kaga na zanan lazini su tamburu sunno kase ya lazikuyare men lazini manyare ibale nyare nona nido na kaba ibala ko ngoni turi parce que ali sini kaba be firi me ko sala ko te firi la ay le ta jini ngiri me tunga ne mo nyaro na nyona aha kamera barga ale de gona ma ko msa man nganga ganga man ngamne flaka ganga flamne bamana ganga bamana mne me nim man ngai tabu yara ku be fly ara de bamana yara ba su be yara nganga na mbanye wono kamera barga da buri nyakale ma gono o be fa wala la suta kula mo woni longote gira ni sibuganda kele ne gira trasana mo fe kurumali yesi wala ni yenyer egi kunse mo wala no konna le ko ga ko la wala le so la ko bi digi ni fe itale ko jabili gele yo nyaawro jinari jabili o jinari ai wala la mo le nyaala la bulo mo be ka wolo nyaara baje se no grundi bulu mo nyala ale yiri mi na ka bon dosi woro ate duna su akoko musa ko yiri no bulu kremila pero ga mba be ga wori de ka dima mono dira ma ko won na fuka lo strasi ke bina ni abe fanvar gina jibu ko ta dali no sugo ite filla ni mama dia dani dike de dulu la ba dinga matala me kana la sibla kan gina nya fa e don ba gina min ke kono sama urusidi o ke tia gina keme sama ni gina bi woro ni gina sama de me anya lom no be gina ya dike mi o kami ni do na banjilo be yi o yi lona le prena la sile ka to do rabu mo la siko ango gina ife ko gina afe mo gina ife ko gina ife mo fo ma ko ko gina o le ko le wore kele ko ale to ko ma mine flona wale ko adu ko le wore tete ko ko ju so kana di musa ko ya ma ya mo bo anodo ni gelite Oyo Musa Kuyate Shati Babulila Niti Bafaka Bulila Abada Nita Faka Niti Mishifaka Bulila Moride Jina Kamale Shati Babulila Shati Babulila Moride Jina Kamale Aha Lasiyo Jile sisi ayo ne jine mene tibuye anga jamana kono ne osasiduye kamale tikuye anga jamana kono katla ka kotakile tikuye kotakile bogole na bagine ayo ngane ngana kala sire duga jabala on jamana yin kono jaja sire duga jaba yi mande ngani sera fene ini sire duga binwanye ni sera kambi ini sire duga binwanye ayo aha lasiyo kamarhala me ko to febla ti ma boli re to febla e jina boli ayo jina ti la si kamara ni nyeshi enfola ya kabaro ke ni ya me no nage nga ibado ko ne mo bi femme na dugu koloka la si bolu ne mo bi femme na ko fiye namu la si ne mo bi femme de la mi fe ko fiye afai na bi o foye la si ne mo bi femme de la o foye na bi nye o
afoye ayo nabi soro afoye nati soro fana afoye la side benyini no la sio kamara musali nabi nye afoye ayo mbako bi feno la si nabi nye ufoye jineti la si mbako bi feno la kofinyana na foli bi nye afoye ayo sigo bakala si afoye Musa kuya tegala si nabi nye afoye Mabito parola la kasoro nyana fimbila ndife kanyana fika ntiga baroko no shuno ngani nyana fina fana uyino he mbife ka feno de nyini ife nabi nye afonye kamara cheti babulila nti bafaka bulila baga mega faka nti bakoroni fabulila meto faka nti bagleva bulila muride unganya to jina ejina kamale cheti babulila batifa bulila muride unganya to jina ejina kamale aha chili sedu wala aya fola si kone mo bi feno la na foli bi ka fonye amara no me da wala ni de no kare adingo kukote para la kero benino imma ko femina fai na be se abafi na te se abafi kana jo amare muso kuyate ega jina tri ni ngata ko ara mata sikilendra mi namo jina ara mata namo kurukumba kundo kurunde jina la katikuru kwari ara mata sikilendra namo achetra me achetra otra ko wasa ma otra mali tetka kuruka bakita kasemani ni jina sola ani jina ne fe o te kleni la tite jina sola ni jina le la sife te urugue te ke jina to yin fatma da la o te pia bindu la o te pia no be e ne nu ve ngone musa ko ere no ndamle ante ne ngolonde fe mi madafa amro di ngo masa mama jina tiki biso jina aha musa kuyate mo ko bi femina ka fola si na yere jina na yokungafu aya nete wariko ayo mafika wardia mafika sanudia mafika uzodoni mafika jinadia mafika uzomobile mafika dugugolodia mafika uzodujole mafika koloshidia ibi feve miri kanyana maya kononete ngana mo bi fengelende la ikude jirane na lasi ude kadinye bi feika yirana ko valeri bi kam sogoro balla ibulu aywa ah la sio ala kamera musogoro basi meka kadija bekola si yeduga denye bekola sikayi ala ene di chaba kora mima atoba de ko mamadu ajamu yidambele kabo siku kabo santoro ni karande la miyangala
dira musokɔrɔba min ma a tɔgɔ de ye ko Fatumata Dambɛlɛ ka bɔ Santoro ni Karandela Miyankala u ye ne wolo bɔgɔso kɔnɔ nka n k'u tɛ sa k'u to bɔgɔso kɔnɔ wa Ala sɔnna k'o dugawu jaabi n bolo ne de ko baba ma k'a fɔ mama ye n ko ne mago bɛ dugawu kelen de la aw bolo ɲɛnamaya kɔnɔ a y'o kɛ n ye n y'a fara a tɔ bɛɛ kɔ baba ye ɲininka ko dugawu jumɛn ko don n ko mago bɛ dugawu kelen na o dugawu kelen ye mun ye aw mago bɛ jɔ fɛn min na ne bolo tuma min na a k'a sɔrɔ a bɛ yen o kɔfɛ a kana dugawu kɛ n ye tun. ayiwa jinɛtigi la sida sɔgɔ musokɔrɔba Valeri ka di n ye. Wallahi. Okay. Jelumusa. Namu. Ne ma n fa ye dɔnna su na dɛ n b'a fɛ k'i munumunu dɔɔnin n ka kuma kan ba jasa ka Sɛrifu mara na Hayidara Jansa foyi tɛ ne tɛ mun dɔn ni n bɔ kɛnɛ kan su na bɛɛ y'a ye o. mɔgɔ mɔgɔ tɛgɛrɛ fɔ n'a sɔrɔ a jara o k'o fɔ muso k'a fɔ a jara wa. Walayi hali ne kuma mikoro la ka kuma mun fɔ ne tantɔ o ye n'u hakilina ɲɛnabɔ ka ban. hali ne tɛmɛtɔ ni ye jɔ mɔgɔ min ka dunda la ko yen tɛgɛ k'a so ye mɔgɔ tɛ sɔn ka don ni dabali ye ko sinɔn lasi ka jinɛ b'a tiɲɛ. ni n'u daminɛ san 2 ye kɔlɔlɔ dɔ kɔnɔ a tigi mɔgɔ 2 sara walayi n'u b'a kalama u ko n'u tɛ kɛ foyi ye wa u ye ko kɛ dɛ u ye mɔgɔ yɛrɛ k'a saraka ye n'u b'o kɔlɔlɔ de bolo wa u b'a mɛn fana dɛ u tulo b'a la. n'u ma nin fɔ mɔgɔ si ye n'u jinɛw de bɛ k'an dɛmɛ a ko la sinon fo lahara tun don. cɛ n'u ma ala ma mɔgɔ si dan ko fɛn tɛ se k'i sɔrɔ. o tɛ yen. juguman jɔn y'a dan. ala. ɲuman jɔn y'a dan. ala. n'u ye bɔra saya 2 de la walayi. fura bɛ ka kɛ a bɛ ka juguya ka tila ka na ba a yɛrɛ ma. ni si tɛ ni bana tɛ kelen ye. ni kuma in lamɛn ka ɲɛ dɛ. seguba de n bila nin na parce que ale de bɛ n ɲininka diɲɛ kibaru la n fasa kɔnɔ. n'u ye kubɛli o y'a gɛlɛya dɛ. ko 4 de tun b'i kan mais mɔgɔ min y'a kɛ a bɛ gurupu sigiyɔrɔma 4 de la gurupu sigiyɔrɔma 2 bɛ yen mɔgɔ 2 sara n'u bɛ n kali ye walayi ɲinan san de ba 1 bɛ sa n'i m'a fɔ dɔnkili la i tɛ kɛ fɛn ye bilen. Jama de kɛmɛ sew. n'u janfa in kolo bonyana a tɔ kelen b'a ban bi kunɲɔgɔn. ni ye fɛn d'i ma o ye ko dafa de ye sinon an b'a k'a ɲɛnabɔ faransi k'a sɔrɔ foyi ma se faransi. n'u jugu ninnu a fɔlɔ Sɛrifu mara na Hayidara ka mɔgɔ don don min na n y'a kuma ni kuntigi ye i m'a faamu sinon n k'o don
n'a tɛmɛ yanni kunɲɔgɔn cɛ su bɛ bɔ karamɔgɔ Aidara fɛ yen bɛɛ ni Ala cɛ su bɔra yen bɛɛ y'a ye a kɛra n'u a filanan ye yɛrɛ faso ye fa du kɔnɔ ne de y'a fɔ a sabanan ye yɛrɛ jɛɲɔgɔn ye a naaninan bɛ Côte d'Ivoire a kɛra Côte d'Ivoire a dabali kɛra Côte d'Ivoire a wagati a tigi dɛsɛra hali a balo la ka mobili personne ta bolo ka du t'a bolo kɔrɔ ka du t'a bolo Mali la a dɔnnen don dɛ wa a bɛ bana ka taa dɔgɔtɔrɔso la i b'o fana da dɔnkili la a tigi bɛɛ b'a dɔn. kuma n'u ye n'u ye bɛ kɛ Bamakɔ yan nɔ mɔgɔw b'a hakili la k'i voyagé la k'a sɔrɔ i bi yan n'u i bɛna ye ne lasi de y'a f'i ye i bɛ taga ɲɛnajɛ la jamana wɛrɛ n'u i yɛrɛ bɛna fɔ u b'a fɔ ko taa wɛrɛ kɛra n'u ka ko la ɲinan samiyaji bɛ se kuma o kuma n'u i bɛ commencer ka fili i yɛrɛ ma tuguni sinon waati la i filila parce que i kun ka fura utiliser yɛrɛ dɔgɔyara ko Ala a bɛ bɔra Ala de yɔrɔ. n'u ye y'i bolo fɛn bɛɛ bila lasina tiɲɛ kuma fɔra n'a kɛra moriya ye ɲɔ cogoba ne ma Ala tɔgɔ fitinin kalan n ka ɲɛnamaya kɔnɔ fɔlɔ n ye barawutu kalan jumla 6 ka hamu kalan hamu qualité 49 y'o ye ɲɛna nka ne ye 19 kalan hamu yɛlɛma cogo la ka kimiyaw kalan jumla 6 ka inalikaw ma kalan nka nana ye dɔnni tɛ tiɲɛ k'a bɛɛ da kɛrɛfɛ n ko n b'i janto mamana n b'i janto babala lala ni Ala farala n kan olu barika kama wa n tɛ to kɔ hali an filɛ kɛnɛ kan su in na cogo min na Lasi bɛ ka kuma nka Lasi b'a dɔn ne dusukun na ko zɔn dɛ kosɛbɛ bari n bɛ fɛ ka tiɲɛ ye n bɛ fɛ ka tiɲɛ dɔn musokɔrɔba Valeri ka di n ye namo namu jugu ninnu u bɛ dɛsɛ wa u dɛsɛra n y'a f'i ye kelen ban su in na n'u saraka ye fugulancɛ dɔrɔn de ka kunnasigi ban n'u ye taamasira mun genge o wulila a tigi bɛ yɛlɛ n'o de ye ne tɛ se ka sigi o mais n'i ye sigilen ye fɛn de bɛ yen nɔ sabali kana si la mais mun kan ka kɛ ni dabali sɔrɔ la don a ye minɛ Bagajade mɔgɔ fari fan bɛɛ tɔgɔ tɛ fɔ i b'a taamasiyɛn f'i ka du kɔnɔ i ka du kɔnɔ
Fuko anu nikara nu yenika we atamashi jamna bo kala ma do fana o fana ya dama kuma yi we atamashi do yi dazo kamera anna ma kesa ya do bo dugono ala ga boli aga ga sa ana shufera be basra de ngo mo be do ga iga here be ko mna ni saya kamera no me sababu dima me tanto tere do bi yeni so jam kene ni mbay ni boro bu kawi no akabo ni 7 day be boyan te 7 day dimati na shidimo jino bu take ngade de jinati ne de be jino bla barala Ija sirama mama yende aye sirama aye sirafenye Bogarabu kau ani so diara wa est-ce que nous baraje wa naga jelo na follo awasara abe dugu to je wa obi angala bla e do ke wa ay do ke wa absha du kana dina he do ke ashira so karbe bi ga danso amna masjidi kamera ma kala je dana itara ani molo bani furu muson toro ko ka be jansalo kala je ka fu Semane Toni ga finita muda arajo sayajo Asoroni ya todo ubi saja Toni bana no koyada Kasoro imana ke safe ubi soja Giga sirama Nana sitamara aye sirama Aye sirafenye sebade Namu kuna woloti ala tabo jinatigi lasi borba bukaw afila bu kono farala mi ba kono amugo balawa abi fe go dawa okmana lasi kamara e mobile di machine Mercedes ML katikati wasaleba mobile jole fly jine nangala ko ma tara kana ngaso la sa barke yemu lo Sirama ala la sirama Kamara, kina tigil lasi.
ima pamera so ina ona ima dengele le so aiwa namo ima nu sore Musa ino Musa fiate ani pamera le so aiwa namo ko ande ko namo kanje tike kana aha ko kana ila baro ko horo yi nam fulusire yi nam lambeya nam barka ife wa ino kige isagale patorole ki ba sagado aiwa namo ya so mobila barka adera nyako dugu yo malode wa anguna wallahi suina nam niya ye sukole masea namo lasi ni lasi sodro be here gwara so wallahi akbar saramba kuyate kade ni barude aha suina sa barka arafakatila kadama Allahu akbar odiro ko musa nam les 20 ni somol le kura clé nam les 20 vraiment dunga Allahu akbar mo kene ga wori na to ni meni doni masia me hagli wala la sai ga dem san na mole ari am ga ga ko bla ko fe abite ba ni ala ay diari be fana bi jenge ko mo jeta bi abite ata ni baru ko vraiment dunga ay sin do ni majora nam aro ke ani sa sa ko yete sa ko yete sa sisa me ni no faga tomoga ka be muma kamara bawo tɔgɔ dɔw yɛrɛ la ko jinɛtigi ye soma mɛ a tɛ fɔ ko jinɛtigi ni mori dɛ a bɛ fɔ de ko jinɛtigi ni soma mɛ mori ni jinɛ de baara kɛra a bɛ ten n'o ne y'o bɛɛ dɔn kana yan ko banbɛra ko k'e kana ko kana an jatigi kɛ balo n'i ni kumajigi bɔra yan e tɛ taa kumajigi la anw de t'a dɔn siga t'a la siga t'a la ni fɛn ma bɔ yan anw tɛ taa kumajigi la anw de t'a dɔn Musa k'a barika da namu n'i ka kuma sɔn ni ani lasi nin bɛɛ ye anw jatigiw de ye anw fɛn o fɛn n'an bɔra yan sisan n'an sera Danbɛlɛ fɛ yen i sera jaliya la o i ma se o i fasi ye min ye a b'o k'i ye Danbɛlɛ e sɔnni o ka di anw ye ɲamakala ni min ka k'a jatigi bolo i b'a dɔn wa maa woloba ani ka jalikɛ olu dɔrɔn de fɛ Danbɛlɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka sɔrɔ ja musokɔrɔba dɔ ye 200 di ko ka lasi fo giri ko lasi bɛ ɲɔ di e de ma k'i bɛ taa d'ale ma Jɛnɛba Kulubali k'a bɛ bɔ Dawudabugu a bɛ ɲɔ d'i ma a bɛ malo d'i ma ko ka taa di a y'a di sisan ko n k'a lase ci dun ye juru ye ka diya hakɛto bɛ nin ka sɔli ala Muhamɛdi a y'aw sigi a ni min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ dɔ de kɛra kada de ala ye min dɔn kira ye min dɔn wasara lasi foyi tɛ da i ni cɛ i ye malo bɔ na kada de kanu tɛ nkalon ye dɛ n'i ti Banbɛra fɛ i tɛ nin kɛ kada de y'a di cɛ min ma ne nin ye fa kelen anw de ye ba kelen ye n'u yɛrɛ tɛ nisɔndiya diɲɛ na ne Banbɛra t'a la lase ye malo bɔ ne na dɛ ɲɛ bɛɛ y'a dɔn ko ne ni ye lase di ɲɔgɔn fɛ lase ye malo bɔ ala ka malo bɔ i la lase ala ka malo bɔ i la lase ala ka malo bɔ i la n'u mobilise tiɲɛ ye wa o kuma ne taara so n'o i bɛ sɔrɔ so oyo barika ɲɛ a bɛ mobili kɔfɛ a bɛ mobili kɔfɛ Banbɛra bɔra ye bɛɛ k'i sigi Bakɔrɔba wula ko moto tan kan ka di n'aw ma sigi yɛrɛ garisigɛ ko don a y'aw sigi moto tan bɛ na di a y'aw sigi barika min kan ka da Musa Kuyate barika da ka jeli Banbɛra ye barika da kan nka ne bɛna barika da tuguni hali n'o ma kɛ bi nka ne ka barika da diɲɛ fana bɔ mankutu lasi ne mi deli foyi la k'i ba falen
valeri de irana iya musabara ba valeri irana diaranye oh nasi aye moria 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 ala tabe boni bari aye moria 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 Siamo hagli biara. Illa le bagro bagula e godaga. Kamara. Lazi. Aya sino chenu sinama kwari no da nge mobility ya finesse note. Kwa da bari de bani ke aduje bani no sambranga ti mominga. Na tiga fu na ibero wona sa. Mobili sanzani ba ale fe aba ni adianya mogo ida. Mobili ni tajiri so toro ne. Ako na eme di me bita so tori. Sefa wata. Bamera kiko mena ko di no ma ka ko do essence lo kale ba valeur lo ko ju. Mais kale ba valeur ko jire de ba le jabe ale be ba ki jabe ba valeur la fran mobili te kredi. Muso mi soutenir au début pour faire. Muso mi soutenir. Na maso ka fala, il fala me. Au début c'est que pour faire nous pas na ta groupe de na ba. La muso a soutenir mai ne. Après quoi nyama. Nya fanya nyina la isi ya la pour ba tabe. Muso soutenir de Yesu. Muso mu dori de Yesu. Muso mi ma jele bo de Yesu. Vous avez mis son fruit qui sont volontaires au dessous. Vous avez camarade. C'est si le fait de rouler la mousoli qui l'a fini. Mais il n'y a pas de mousolo à Tanya for. Là, tu m'as compris à Tanya for. Vous avez demandé les boulets à Fabraro à Kebraro Bibi. Comment on se dit que vous n'avez pas de la idée, mais il a mis du temps fala. Il dit où l'on favorable au Taïna. Iwari lo kaburu fero be ko ala no kemu no fra kaya ila muso no kemu no fra ibu de do ibe kaburu fe be ni ba ko jaro muso kele ni ba ni kwa imai jarama na dina de ya do na ga mi kala yere fe na ma ke sanu fe do na ga mi ni so ayere do na ma ka wori fe do na ga mi kala lambe fe
ka barika ɲini ka ba su don dugu dɔ mɔgɔ caman ni ba don su don dugu dɔ i n'a don dusukasi kan dɛ mɛ Sɛkumaru tɛmɛli n'a ba su don hɔrɔnya kan ka tila k'i yɛrɛ ma se ale ba sa ale ka to ekɔli la mɛ ala kana ale faga ka to ekɔli la dɛ n'o tɛ ekɔliden mɔgɔ caman ma defu sɔrɔ nka barika jama farali ɲɔgɔn kan o kɔni dɔ la mɛ a hakili tɛ dɔ la minnu ye jama fara ɲɔgɔn kan n'a nɔgɔ ma kunjɔ e ka to la kɛ fani ko dɛ i mago yɔrɔnin bɛna fani na ko wa maniyɛri de i b'o tɔgɔ ye jinɔgɔ bɛɛ kɛ muso de ye bani kuwa bari o ma nɔgɔ tɔgɔ tɛ lala hadamaden na gansan n'i y'a bɛn n'a ma ko alimɛtɛri y'a kɛnɛ karaba tɔgɔ Madu Darare mɛ i tɛ kɛnɛ karaba la i ye se mɔgɔw ye minɛ cogo la kaba wo ko jɔyɔrɔ i kaba wo k'i bolo ko ma n'o tɛ n'u ni kaba wo k'i jɔyɔrɔ n'o bɛ to kɛ jɔyɔrɔ k'i da rɔ hɛrɛ bɛ se a bɛ kelen mɔgɔ in jamana le k'i bolo ko ma lase an bolo i ma a kamara ne wala a da nugu jinɛso yɔrɔ ne tɛ jinɛso la kɔrɔ ne ye jinɛtigi de kɔ jinɛ minnu fɛ ne ye se ko ɲa la ka ne bɔ kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɔ n'i tɛ ne bɔ dɔrɔn ne bɛ to yen mɔgɔ si ma tigɛ i ba dɔn mɛ a bɛ ne tɛ yan san dɔ bɛ dun dɔ la. An ka kɛ dɔ ko f'i ye hɔrɔnya kɔnɔ danbe kɔnɔ barika kɔnɔ jigiya kɔnɔ cɛya kɔnɔ cɛya ba n'a fɔra ko cɛya kaba tɛ fali dɔ ɲatɛla yɛrɛ i ka cɛya mago ɲa awa kan tɛ den Amadu a y'a san nɔgɔ a barika a na ne sɔ sɔgɔma kɛnsɔ wura la kɛnsɔ su dɔ kɛnsɔ tile dɔ Amadu a y'a a barika dugukolo la ka di ne ma ko tɔgɔ sɔngɔ mɔgɔ le man ca n'i bɛ mɔgɔ mugu cɛ ka kɛ mɔgɔ foroko kɔnɔ a bɛ mɔgɔya cɛ minnu Mali cɛya cɛ parce que hɔrɔnkan balilen isusi yɛrɛ kɛlen k'a f'i ye ko n'i b'i lɔ a la k'i bɛ kaso kɛ kaso bɛ k'i tɔɔrɔ i tɛ k'a yɛrɛ wolo de 1000 ko ya isa sɔngɔ de 2000 ko ne jelimusa k'o faamu a barika mɔgɔ jɔn mina sabara kɔla don jɔn mina sabara kɔla don ba kelen kelen jɔn mina sabara kɔla don fo ɲɔgɔn ma kelen kelen jɔn mina sabara kɔla don lasi ye saba kɔla don kamalakaw de ye saba kɔla don ne wolo ne bɛrɛ ya jɔn mina sabara kɔla don fo ɲɔgɔn ma kelen jɔn mina sabara kɔla don mɔgɔ min kɔrɔbayara ala y'i ba minɛ i la k'i baba minɛ i la k'i kelen to jɔn min na o tigi kɔla don muso jɔn min na o tigi kɔla don kelen kelen jɔn min na saba kɔla don musagoya tɛ barika ɲina la jɔn min na saba kɔla don mɔgɔ jɔn min na saba kɔla don mɔgɔ jɔn min na saba kɔla don fo ɲɔgɔn ma kelen kelen jɔn min na saba kɔla don fo ɲɔgɔn ma kelen kelen jɔn min na saba kɔla don lasi ye saba kɔla don lakaw de ye saba kɔla don an ka furu cɛ ye saba kɔla don furu cɛ ye saba kɔla don wa jɔn min na saba kɔla don b'a fɔ ɲɔgɔn ma kelen kelen jɔn min na saba kɔla don fo ɲɔgɔn ma kelen jɔn min na saba kɔla don fo ɲɔgɔn ma kelen. Namo Metoka fo Ozo sikilendo ni woyo Bagajade Amwe ni digi, amwe ni miri Shabo mimi semina no yoke Ote bale na kodi Na midi semina na fora kuyoke Moba foka moma sikinayo Kote sabu achama
bɛ cɛ dɔ bolo n'i ti o la cɛbakɔrɔ yɛrɛ nitigi de man ca o kosɔn siramugu baden ni maaw tɔɔrɔ la u bɛna fɔ k'an bɛɛ ye kelen tiɲɛ tɛ ala ye dali kɛ a ma maaw kaɲa ɲɛ t'a kun ye bolodengɔninw bɛɛ kɛ hakɛ kelen nka a ye dɔ bonya ka dɔ janya ka dɔ surunya n'a ye min janya dɔrɔn a y'o jɛ surunya la n'a ye min surunya a y'o jɛ janya la n'a ye min bonya a y'o jɛ fasaliya la alihamudulilayi arabil alamina an b'a fɔ lasi ye dɔrɔn k'a ni cɛ ala k'a sara n'a digira maa min na a tigi ma ɲuman de kɛ i ni fɛn da ka min tɛ nin ye sabu maa bɛ se fɛn min na n'i y'o waleya ni min bɔra o kɔnɔ i sigilen don o kan ala b'a dɔn e bɛ se sigirida la filɛbɔ b'a dɔn e bɛ se sigirida la lamɛnbɔ b'a dɔn k'a fɔ k'e bɛ se o de kosɔn ne bangera ko kuma kelen man ca sabu kulebilennikila de ka ca min bɛ se kumalaw man ca n'o daminɛ ne ye dɔnkilidalaw wele min bɛ woma de kɛ o de ka ca nka min bɛ dɔnkili da n'a bɛ faamuya o tigi man ca ala ye sigiri karaba k'a di e de ma k'i k'i sago kɛ n'a ye ko ka taa man diɲɛ man ɲɛ na daminɛ a barika lase a barika mobili tile la k'a di ne dɔgɔninw ma a diyara n ye kojugu. mɔgɔ caman na saba fana don nasi ye saba fana don mɔgɔ barika da yɛlɛ saba fana don mɔgɔ ɲuman ma kelen kelen kamina saba fana don. Sebado jinɛtigi lasi a ko 4 bi a ko k'o minɛ ka di Énergie TV mɔgɔw ma o 4 filɛ o kɔfɛ 4 wɛrɛ bi yan 2000 garan bɛ 2000 kɛnɛ karaba a 4 filɛ donc an bɛ yafa deli jama fɛ inshallah o bɛ a ma nɔgɔya ɲangara kɛ k'a kɔ cɛ. Sebado ye ɲangara min fɔ sitanɛ wulila a k'i yɛrɛ tɔgɔma dɔ bɛ yan ko jini pandɔrɔ b'a la ko numu tɔgɔ dɔ bɛ yan ko jini pandɔrɔ b'a la k'a ka bɔ k'i yɛrɛ jira sisan ka sababu bɛ yan sisan a bɛ d'a ma ko
n'u tɔgɔ dɔ bɛ yan ko jini patɔlɔ b'a la k'a ka nin yɛlɛ ji la sisan. Ndoma teliya, ndoma. So blessé do. Laissez blessé do. A yɛrɛ de b'a la. E de n'u ya. Ɔ i daga wulila. A nana de jini yɛrɛ dɔrɔn tɛ blessé yɛrɛ de b'a la. I ka nin minɛ. Sɛbɛn de ko k'a kala wari d'a kan 200 kɛ n'i y'a fɛ i fa n'i ba i b'o tɔgɔ k'a la i b'o sɛbɛn papiye dɔ la k'o d'a kan ko diɲɛ b'i ko fɔ i ko daa mɛn dawulatigɛ ni nafolotigɛ min kama a komi su in lajɛ la i kun y'a kɛ sɔrɔ fɛ i ko t'a sɔrɔ ala ka barika don a la. Nasi o nasi barika. E b'a sɔrɔ n'o hakɛ to Lasi ba bi yan nɔ n'o ye ne yɛrɛ ka Batoma na so wele Lasi kan wuli k'i jɔ. E ta banna o. Mun bɛ yen?